Sigiden sabanan, jamana kan ka denmisɛnw lakana, wa kan ka fɛɛrɛ bɛɛ bila sen kan mun ye u ka kalan ani u ka lakana ani mun ye u ka basigi. U kan ka kɔlɔsi jamana yɛrɛ fanga tigilamaw fɛ, mun ye k'u kɔlɔsi, mun ye bamanciya wale kɛbaw kana se k'u ta k'u don k'u bila mun ye kɛwale juguw sira kan. Sigiden naaninan, maa si man ka nima tɔɔrɔ k'a bila kɛwale la, kɛwale min bɛ se ka kɛ jɔnya walew ye, walima ka lajaba ta ka ɲɛsin a ma minnu bɛ se ka kɛ dantɛmɛ wale ye mun bɛ budamadenya lagosi. O man ka kɛ an ka jamana kɔnɔ. Jamana finitigilakaw finitigilaka mana minɛ ni kɛwale jugu la ka ɲɛsin budamadenya hakɛ ma, i kan ka ɲangi ni ɲangi, walima ni maa de y'i bila la, i n'o tigilama bɛɛ bɛ ɲangi ni sariya sen, sariya sen mun ni kiiritigilamaw kelen bɛ k'o da sen kan. Sigiden duurunan, maa si man ka jagoya k'a bila tungalata la, wa maa si man ka gɛn ka bɔ jamana kɔnɔ. Maa o maa, ni e de kɔni ka hakilinaw ani ni e ka laɲiniw, walima e de ka fɛɛrɛw fɛɛrɛtɔn gun kan, walima i ka diinɛ yɛrɛ ka hukumu kɔnɔna na, e kɔni ɲangilen b'o kɔnɔna na, walima k'i bali i ka diinɛ yɛrɛ laseli la, walima k'i bali i ka siyaw yɛrɛ lawaleyali la, walima k'i bali i ka mun ye tabiyaw kɛli la, e kɔni jamana yɛrɛ kɔni bɛ se ka mun ye hinɛ la ka gafe d'i ma, gafe minnu bɛ se k'i yamaruya ka se an ka jamana kɔnɔ.